balimaw ani ɲaguma bi kibaran b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ kunungo mɛ kalo tile fɔlɔ kɔnɔna la kɛnyɛrɛye kalanso minnu b'an ka jamana kɔnɔna la o karamɔgɔw kɔni wulila ka hakɛ ɲini jɛkulu sigi ni maa kofɔli ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya caman b'olu kan olu ka baara kɔnɔna la i n'a fɔ sara ɲɛnɛmatiw ye u bɛ bila ka bɔ baara la ka sɔrɔ kun jɔlen t'a la ko wa ekɔlisotigiw kɛlen don ka juguya wale sugu caman ta ka ɲɛsin olu ma o de kama u wulila k'a fɔ k'u bɛ nin hakɛ ɲini jɛkulu in sigi kunnafoni min sera ma o y'a yira k'a fɔ ko maa 35 de bɛ nin jɛkulu in ɲɛmaaso la wa ko muso 2 b'olu la nin jɛkulu in maaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ka baara fɔlɔ bɛna kɛ mun ye o ye ka sɛbɛn ɲini min bɛ kɛ ekɔlisotigiw ani ekɔliso karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ f'o ma ko convention collective ko sabula o tanya de bɛ k'a to wale jugu sugu bɛɛ b'olu kan olu ka baara kɔnɔna la an b'a yira la k'a fɔ nin jɛkulu min sigilen filɛ nin ye Bamakɔ karamɔgɔw ani Kati karamɔgɔw de b'a la nka jɛkulu in mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ye ko daminɛ ye ko tagalen ɲɛfɛ dugu wɛrɛ karamɔgɔw bɛna don a la kunnafoni wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ avril kalo tile 20 kɔnɔna la polisiw fana ye u ka hakɛ ɲini jɛkulu bolofara dɔ sigi GMS la n'o ye polisiw ka dagayɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔna la kunnafoni min sera ma o y'a yira k'a fɔ jɛkulu in ɲɛmaaba yɛrɛ tɔgɔ ye ko Aliyu Jawara ni maa kofɔli ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye olu kɔni bɛna fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ yaasa polisiw ni mun ka kan u ka se k'a d'u ma u y'a yira fana k'a fɔ ko hakɛ ɲini jɛkulu la gɛlɛya kɔni bɛ taa k'o ɲɛmaaso sɛgɛrɛ ko nka olu kan ka kɛ cogoya bɛɛ la k'o gɛlɛya ninnu kun yaasa ka se ka baarakɛlaw kɔni ka hakɛ d'u ma o de kama sa olu kɔni labɛnnen don ka gɛlɛya sugu bɛɛ kun yaasa ka se k'u ka laɲiniw kɔni sabati o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kunnafoni wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ avril kalo tile 30 kɔnɔna la Capital Pulaku n'o ye filaw ka jɛkuluba ye min b'an ka jamana kɔnɔna la olu kɔni taara ka taa dɔnkilukɛ maaw ye maa minnu bɔr'u nɔ la kɛlɛ sababuya la n'olu sigilen don Senu kunnafoni min sera ma o y'a yira k'a fɔ ko nin dɔnkili musaka bɛ taa jɔ miliyɔn 4 na ayiwa an b'a yira la k'a fɔ ko nin maa ninnu kɔni bɛ yɔrɔ min na a yɔrɔ bonya bɛ taa hectare 5 ɲɔgɔnna la du 82 b'a kɔnɔ n'o maa bɛ taa jɔ maa 606 la an b'a yira la sa k'a fɔ ko nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna la dɔgɔtɔrɔso b'a kɔnɔ misiri b'a kɔnɔ forage b'a kɔnɔ wa kuranɛ kalanyɔrɔ yɛrɛ fana b'a kɔnɔ nka o bɛɛ n'a ta o ta a yira la k'a fɔ ko nin maa ninnu kɔni bɛ gɛlɛya caman na nin yɔrɔ in na ko sabula ji min yɛrɛ bɛ yen nɔ ko o tɛ ka se ka bɔli kɛ bilen o de kama sa mɔgɔ min yɛrɛ kɔni ye nin yɔrɔ ninnu di nin mɔgɔ ninnu ma a y'a yira k'a fɔ u bɛ welewelekan bila jamana kɔnɔden bɛɛ ye maa o maa n'i y'a dɔn k'i bɛ se ka dɛmɛ di nin maa kofɔli ninnu ma k'i k'i seko n'i damayira kɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen maa kofɔli ninnu y'a yira ko dɛmɛ in diyara olu ye kosɛbɛ ko nka olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye k'u bɛ welewele bila jamana ɲɛmaa ma k'u ka a lajɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ yaasa olu bɛ se ka segin u ka duguw la cogo min na kunnafoni kuncɛ la an b'a yira la k'a fɔ avril kalo tile 29 Sabalibugu kɔnɔna la jama kɔni jɛra ka Mali polisi dɔ ci fo k'ale nin to la kibaruya minnu sera ma o y'a yira k'a fɔ polisikɛ in n'ale ye 11e arrondissement ɲɛmaa dɔ ye ale de kɔni kelen bɔra 3h du matin waati k'a fɔ k'a bɛ taa maa dɔ minɛ Sabalibugu ale de kɔni talen k'a bɛ taa nin maa kofɔlen in minɛ jama firila kan k'a ci fo k'a da u y'a ta ka taa n'a ye Gabriel Ture la nka avril kalo tile 30 kɔnɔna la ani kɔni tora a la a yirala k'a fɔ k'a wulila k'a bɛ taa mɔgɔ minɛ n'o tɔgɔ ye ko Mɛskɛ ko jama firili a kan k'a kɔni sababuya bɔra o maa kofɔlen in na o de senfɛ Bamakɔ polisi bɛɛ kɔni wulilen don ka nin maa kofɔlen ɲini welewelekan bilalen don ko maa o maa n'i y'a dɔn k'i bɛ se ka kɛ sababu ye ka nin maa kofɔlen lase polisiw kɔni ma i k'a k'i seko n'i damayira la an balimaw ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo ka da u tulo kan aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma